Muslim wa ala alihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Fadilina awliyatina sahabat Siratal Muslim wa ala alihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Fadilina awliyatina sahabat وليادينا صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وليادينا صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد ولياتنا صلاة ناصر الحق ولياتنا صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما وليالينا صراط المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد وليالينا صراط المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد
سيدنا محمد فاتح لما أغلق عليه خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولهادينا صراطك المستقيم وعلى آله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 Allahumma salli wa sallim
وسلم على آله من استنار من رجال أمين أهل مرنا وسنة من الشام اللهم صل وسلم على طلعت الأنبياء الكرام ببلد من علينا من الشام صلى الله عليه وعلى آله صلاة القلب الأنبياء اللهم صل وسلم على عيننا والرحمانية واليهود المدابية الإيماني ونولا ونبنا ونزلنا من سرنا الأماني أيبارك أنسان ونزلنا فالحياة المدار والرحماني ونزل كلامي لزيك مصادر في كمسة المكاني اللهم صل وسلم على عيننا التي دعنا من صلاتين اللهم صل وسلم على طلعت الأنبياء سبيل صلى الله عليه وعلى آله صلاة الأنبياء اللهم صل وسلم على عائشة الربانية واليهود الملائكة الإيمانية وأولي ورمضان النبي صلى الله عليه أيوة نسأل جنة المعية الكامراني ونولي كلام ليس ملاك بكم المعاني اللهم صل وسلم على عيننا الرجال اللهم صل وسلم على طلب الملائكة الأسماء صلى الله عليه وعلى آله وسلم والرحمة واليهود الداعية الإيماني ونور والنار لسان والكراماني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم أستغفر الله العظيم بسم أستغفر الله العظيم بسم أستغفر الله العظيم بسم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين
walhamdulillah, la ilaha illallah.
ako munafiki ka bɔ ale ala de o munafiki kɔrɔbali a bi foli ma ko fila da ala kana n b'o ye juma o juma an bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ to ka nin wala den kala n bɛ wala den minnu kala ka di an ma lahara don bari maaw bɛ yen diɲɛ kɔnɔ olu yɛrɛ y'a da k'a fɔ ala bɛ yen ma da la ye n y'a dɔn kabako da yɛrɛ ala min y'i da k'a fɔ a bɛ yen dɔw b'a fɔ k'o tɛ yen a ye tubabu sɛbɛn min kala ala ma sabu ka bɔ mais san ba kelen ni kɔ kira yɛrɛ fatuma ni sisan cɛ san ba kelen ani kɔ san ba kelen ni kɛmɛ wɔɔrɔ ni bi naani kɔ nka sabu kala o b'a fɔ ko nin ye isɔn ko diɲɛ kiri la ko diɲɛ kiri la ko saya ye mɔni wɛrɛ bɛ yen ni sara ka ban o de y'a daminɛ min ye ala a ye ko in kɛ cogo ɲɛ ala ye tilali kɛ ka saya dogo mɔgɔw ma ka tilali kɛ ka su dalen kuma cogo dogo mɔgɔw ma n'o n'a ɲɔgɔnnaw tɛ dara maa kun tɛ si sɔrɔ n'o kun bɛ dudenw ko bɛ tigɛ dutigiw la bari aw fana de ko kɛ kelen don a sera fojugu sɛgɛn i da bɛ muso min na a sera fojugu don dɔ sɛgɛn ɲɛ a tun bɛ malo ko kɛ o kama ala y'a dɔgɔya a ma ni tagali kɛra i ti mankan wɛrɛ mɛn bilen. Dara o sera ka bɔ i la ala subahana wa taala ka dali maliki nasi ilayi nasi min sharri waswas dara ala ye nin yɔrɔnin fɔ ko adamadenw mara masa adamadenw tun tɛ yen fɛn min y'a sɔrɔ a kɛ o bɛɛ ye i yɛrɛ tun tɛ yen mɛ min y'a kiri ye ka i kɛ i kɛlen ye ka tila k'i ban bari hadamaden dilan cogo min n'o tɛ fati ye kabako ko dan do dɛ n'o tɛ fati o ye kumakan gɛlɛnmanba ye mɛ n'o tɛ fati ye a ye komi ni maa min ye mura guwalen la ni tisola ye n'o bɛ na bɔ n'i y'a fiyɛ k'a dɔrɔn tɛmɛ na e k'i jɔ yen k'o lajɛ bali o ye adamaden bi la ka bɔ ye ala fɛ n'o tɛ fati adamaden kɛcogoya de filɛ filɛ mura gɛlɛn la i ye nun fiyɛ a taara gɛlɛn na kaw i b'o nun min jigintɔ ye tan mɛ n'o tɛ fati ala bɛ nin yɛlɛma ka kɛ kulɛriw de ye kulɛri bilahi o adamaden n'a kɛra awa joli kuru ye o la o kama a fɔra alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko watakarabu sanna aw kana gɛrɛ jɛnɛya la jango ka kɛ lahara maa min na kisi a ka dɔgɔ maa min bɛna kisi alikiyama a ka dɔgɔ danbe bannen i
bita sɔrɔ den dɔ bɛ taa bange du dɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ duma bɛɛ lajɛlen bonya ni hakilisigi ani yɛrɛ dɔn cogo min bɛ u la i tɛ taa sɔrɔ o kelen bɛ a den na i bɛ taa sɔrɔ n'a ni fa muso dɔ datigɛ den dɔ la i b'a sɔrɔ suya ta b'a fɔ k'o da fa muso dɔ i b'o sɔrɔ yɔrɔ dɔ wa a kɛra muso na musow ta de ka jugu cɛw ta y'a la wajibi a y'a gɛn don ninnu na n'a tɛmɛna ninnu kan a ye adamadenya jujɔ ci mɛ misiw la diɲɛ kɔnɔ u da ti s'a ma ayi o tɛ fɔ bali silamɛya minnu ti fa tiri kuranɛ de y'a fɔ ye ani kuranɛ de y'a la ne m'a sɛbɛn minnu ti fa tiri ala ka ho fanga da mani yudu a bi don ka taa den so la adamaden yɛrɛ izini de fɔlen filɛ ala ko musow cɛw a kana gɛrɛ jɛnɛya la janko k'a kɛ mun kama o den so min filɛ ala ko ale bi a dayɛlɛ ka waati dɔ de kɛ muso dɔ mana bɔ sa a taara dugu dɔ la a taara ci wɛrɛ a ye tulonkɛ naani ala y'a kɛ a ye den so in datugu gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ a dun bɛ cɛ dɔ ka so laadama ye o ne bangera i b'a sɔrɔ fa yɛrɛ sigilen de don ten i bɛ tila maa naani cɛ sa i t'i halala den sɔrɔ f'i muso ka k'i halala ye ala yiri bɛ nin filɛ nin ye i t'i den wolo ni muso t'i kɛ mɛ i bɛ den wolo dɛ i bɛ den dɔ wolo i bɛ den dɔ wolo e ka kabila bɛɛ ka nɛni k'i da la yala nɛni ye mɔlɔ ye hɔrɔn n'o kɛra kaban i t'i bila hɔrɔnya minɛ kɔnɔ bilen wala siya min don ni o bɛ nɛni kɛ o t'i bila an ka hɔrɔnya minɛ kɔnɔ tugun dɛ i ba da la o k'o kan dɔ ye. O tɛ wala bɔn den dɔ bɛ wuli ka ba ye a da ka jugu i b'a sɔrɔ fa yɛrɛ tigi dɔn wali ba yɛrɛ tigi dɔn mɛ den kabakuru i b'a sɔrɔ n'o fɔra o b'a fɔ e bɛɛ n'i da cogo di maa ye fila de ye kɛ ɲuman ye kɛ juguman ye bɛɛ n'i da cogo tɛ dɛ maa ye fila dɔrɔn n'i ɲɛna a banna wali i tɛna o dɔrɔn. Ni muso ɲuman bɛ cɛ min bolo i b'i den wolo. Alisilamɛ wa cɛ fana b'a cogo kelen fana. Ala bi cɛ dɔ da ka maniyu dɔ da mɔ. N ye nin don nin solo la ni nin bangera nin ka so dɔrɔn a ka sɛgɛn b'a la. Allahu akbar. A b'o kɛ kɛnɛ ma. Hɛrɛ ti na a ka so kun dɛ. O y'a bannen. O y'a bannen. A bɛ t'o fara dɔ ta kan. Ɲamɔgɔden bɛ ti ye o. N'o yɔrɔ in de la a ti ye dɛ. A ti ye a tɛ dɔn yɛrɛ hali siga tɛ k'a la. A taara. A y'a kɔlɔsi diɲɛ la. Denmisɛnw a ye nin kumaw lamɛn. Aw ka k'a yɛrɛ ye a ka kɛ a ye halala ye hɔrɔn diɲɛ kɔnɔ ani ala fɛ yen nin yɔrɔw de don. Ɲɛ bɛ den minnu labɔlen la ka bila maabaw ni maabaw la k'u buruja ta a bi sɔrɔ ka ɲɛ. Bilahi a bɛ sɔrɔ. Muso yaala yɔrɔ caman
muso yala yɔrɔ caman kumana kalo tɛmɛna koli minɛ nana datu tulonkɛ fila saba dala o den mana wolo o de kama alakiraba nana n'a ye ko wa ta kɛra denmisɛnnin aw kana gɛrɛ a la janko k'a kɛ kira ye fɛn o fɛn fɔ wulibali de wa a denw mana na a denw fana bɛ ɲɔrɔki ka tɛmɛ min b'a la o de ye alakira ani alakira ka tɛmɛ o b'aw tiɲɛ dɛ mɛ u tɛ se ala ye silamɛya garanti ilayaw min tu ala ye silamɛya garanti silamɛya bɛ awa ala yɛrɛ de i b'i na a kɔnɔ k'i ta kɛ ka bɔ a kɔnɔ ni bɛ sinamuruju tile kun bɛ na ne b'a kɛ jango hadamaden ale min kun bɛ wuli k'i jɔ k'a ka biɲɛ bɔ ka yɛlɛ sankolo la a b'a fɔ a y'a jɔ min ala ko ban bi a ka duwawu bi kule ka kule fo k'o ban n'a ye kalabiɲɛ teriw ka don kaba nɔgɔ la ala b'a fɔ mɛlɛkɛ jigurulaw joli kɛnɛ dɔ su dɛ ala bi joli bɔ ka di a b'u kule f'a ka mɔgɔw bi taa kibiri minɛ a ko namuruju fanga kɛra kura ye ala ko ban bi subhanallah ni ala jɔra ka fɔ ko nanga namuruju ka ko ban yala namuruju ye maa min sɛgɛn nabila ibrahima b'a la a tile n'o tile bɛɛ la a y'o sɛgɛn dɛ namuruju bangera a b'a jija diɲɛ kɔnɔ a ye dugawu kɛ dɛ n'o tɛ ne b'a dɔn ne t'i ka diɲɛ so sigi kɛ ne ni namuruju bɛ kari ɲɔgɔn awɔ ne kɛta bɛ bɛn min ma o de ma ko dajali o de ye kafiri cɛ ɲɛ kelen ye telefɔni a dɔw b'o kɔnɔ dɔw bɛ ordinatɛri kɔnɔ olu ye dajali de ye maa o maa ko i ti silamɛya fɛ a ti kɛ yɔrɔ min i bɛ taa ye maa o maa ko i ti alakira fɛ alakira mɔdenw ti yɔrɔ min i bɛ taa ye maa o maa ko i t'a fɛ ka Fatumata ye Fatumata tɔgɔ ti yɔrɔ min i bɛ taa ye maa min ko i t'a fɛ ka misiri ye misiri tɛ yɔrɔ min i bɛ taa ye mɛ aw ni yɔrɔ min alakira b'i ye misiri wa i b'a mɛn walahi Mali silamɛya bɛ jigin kari la o y'a don dɔw kun na kasɛtiw bɛ ka se ne ma ne k'a lamɛn o y'a don dɔw kun na ko silamɛya yɛrɛ de tɛ tiɲɛ bilahi ne y'a ci ne ma so ko silamɛya tɛ tiɲɛ dɛ wa ko kuran de k'a kalan ko k'a bɛ se ka ko dɔ kɛ k'a ti tɔɔrɔ wuli bɔ maa ka waati yɛrɛ la tɛ maa kɔ k'a ye ko min ye dictionnaire de kan k'a ye ko min ye ekɔlidenw ka livre kalan subhanallah alisiramew la ilaha illallah Mali silamɛw diɲɛ silamɛw aw de sigi bɛ ɲɔgɔn buruja la ni bolo bɛ jigin ni bolo bɛ bila ni buusi ka ja ni buusi ka su ni wagada ni wagabiya aw ka silamɛya dafirila k'a sɔrɔ a jɔlen bɛ ɲɔgɔn fadeli bandeli la sirifu buruja la o tumana aw yɛrɛ wali minnu b'a la aw y'u bila a la wa. n'a ye hɔrɔn ye ka kɛ alakira Muhamadu fɛ a y'a jɔ a jɔyɔrɔw la a ka silamɛya a b'a cɛ cogo cogo a k'a cɛ ten anw sigira ka yan'an ka sa silamɛya bi fɔ yɔrɔ o yɔrɔ yan'an ka sa n'anw bɛ kɔni anw y'a fɔ anw bɛ yen dugukolo sanfɛ dafɛ tɛ se k'o bali n'o saya ko nana anw fɔlɔ de bi sɔrɔ o la anw dama dabɔ kulo dama dɛ. minnu nana n'u bɛ mɔgɔw to jinɛ la jagosa la anw bɛ yan anw b'a la ka kɔrɔ wa an bɛ se ka min kɛ olu yɛrɛ tɛ se ka kɛ i nana jinɛ la i bɛ na u sɔrɔ yan wa i bɛ taa k'an sɔrɔ yan Mali bɛ silamɛya la san 1000 kɔ n'i taara i ka livre la chrétien livre la i ye i ka chrétien ni min nana ka boli la i ka polisɔnɛ kɛ o ye n'i taara la ko poli tɛ tiɲɛ ye kuranɛ tɛ tiɲɛ ye k'i to ten k'o ye tiɲɛ ye to ten bɛɛ k'i ta kɛ
Nazira chieti no lahara. Na ye kiti anje nda nchi atodo mo. O me atabu ye kika mo bala atala je mo. Wallahi na mo bala atala. Abo bi atobo. Ni ballo. Itake. Ngandake. Ntoi nji toi. Wallahi. Kelebe na. Na kwasi la be arrêter techi. Olu ile techi sana. Kwasi la be techi. Subhanallah. Wa abeda na ayasi. Sana yo kunoku yere la kaba. Wallahi. Wa dura usewo. Dura. Aya jando ade una kapa ade use. Ade wonte me kai da do bi ku telefoni baba. Ka do tire la kirate tire la. Ka do tire la le bi mandala. Ka do tire la kondera di tie ko jamula. O mana ni me jigi jonna je ko anga tire. Anga tire ni nyama obi ko te bana tire. Jengo kabi alakira defa. Anga jamana mu me balo alakira Muhammadu tawala. Salim. Alakira Muhammadu tawala here do jamana mu ko maka wuya. Ma anja. Me je ateta ka yoro kasisi la babo. Me mala kan la sigida ma fe yoro babo. Ni kala kala maka la dore na mu sana. Wallahi. Me utse ka ni fama ka fara ni maka mise ngola. Ya sala de mo ko la. Kira ko de te. Endere ko. Ni endere ko te ni mise ka fa. Assalamu alaykum. Hiji be bari tuwoti. Bana bemi ala ka lajarabi nale na ma je srame ama je ladiruwe ama mo ka tono duma ama be fa ala yo sra de bele ala ojuma mo wonu me ko jitala afrika ula ma mu me ko jitala italy ma bara so ma mu me ka gogono utono lendo muru tara bato ko ye bato bilu e jira ujima kala to saledo o damanda ala ala twafu befa italy bola france bola america bola europe ko lo te o de kele wuli lendo ala fe no beta maganga ali kama da tuwo El mas tata o teture. Hiji kala komane mali. Bari amenti bimba. Ni alabe ako alabe ni awle no mo buta kele ga hiji kala wallahi te ka hiji wene ebi ka hiji wene na mi ka wali sedima awa maga ko wali sedima oga awle para asasi barakala we nge amo tike ala ani ka passport mo wali tike ala haram awala odo naya moka na vile mene no matabe hada musakida samala ngakala abati haya moka kalifa dafane sekuma haya moka kalifa dafane sekuma akira chini ndiye kabo au fafa make chini kabo fafa jen akamba kalmebo ko hitite oh l'islam yero kerata Allah subhanahu amake sisi kabaya al-islam Mbe, je misiri te fara ni onga de ma ti foye de. Ente fole. O peda do ko bara folo. No, afora ere almami. Afora ko e ka mo ni kan. U ko no ga do ala. Ni ye ma tango. Ami ma fla dimo. Ma kere blashi. Ma kere nga wari. Ni ma la se ma ni la ida block ba o fa. Wallahi. Sirbe. Wala. Tiens. Maleka majiriba kundi we kanche kwa tseka chekele mafo muziri kono ble wajiri dabele almani faye toshe kada mawtine akara to kala ya tuji rabe rabade abi no nyeshe
Ay almami che folatina ite tare e kwale bi jara fo foni ala tarani ala de sani na to kitani de aya jadu ni ni bo gele ya e ma islamiyya gele ya ke yoro la islamiyya gele ya islamiyya che ka gele ko islamiyya ona mutu mi nge mo ko jamade fa ba fa da ko ale ni ala fa domina ni ala mo ko jora la ala ko dan fe fere jeli ro la fude we di be ba so do ko di mo ho do ko di ko mene do ko mene ko ma fo mi ka do ba be de ko mi la fa ko ako yesu ala ko soso jengele ni chile tado na mundu nuna abaka ni che ya babela soso kele na ni kera nuna piu aya no fie ka no fie soso ingirina ka yela antena na ye fano ge shabita fano fe ala se balo soso se le ya ka ba tulo la ba fo sawuka sirve wala kuma na gele ya ala ye mawude mo ya kadama ako ayeta no fo ka yir pepele klai na bi madrona bu ba ko pepele so so to la ka yoro o be ko mi ngorgo wala ala be ni ban hadama de ya dara itina ala yiyela ayita yita mabtume awo ala ka kelefe wala ala ba fo gafe ngono aba fo ko wallahi julidul wahidul qahhar ko ala ka kele jama ka do be samulo na do be dugulu ala ka kele jama do ri re fa ma ta bolo do fa ko bolo kale ka do ka kale ka bo ba soro fini kala gari ngela mali do yi soni bo la so atigari ma yere ko bolo ka kali du faro ka kai ka bo dire ka du fa se no te ya ayo otuma ala ka kele jama ko to shi ka do ba le ayo ko ka la nyefe wai ayo ya pese ai na nyefe ai shoble no di ko mo ka dumi ka no bo kere fe bi o na dumi ke sa ai di ko mo al-islamu ni sebe ne je ko du ko ka islam ya aba bla nye mo du za me bi ala de te Allah hey si me ko ba ko so ba mo ko ide da ni ka mo usigi me ko ba ko me ta ni do ni sebe ni islam ya kan ga bla nye mo la ka to shi na ala kira ka islam ya o tu bolo ni mo bolo ni Lebele anya fuye wala kira ka islam ya bona bi se ka tu ko bana ni bona no no nganga ka bode ni jele ya no nganga ka bode o kama ashiri sharu usman malani hanzara ni wati na ayewa jirike hiji jama ta bo hiji jama ba bo hiji jama ma de arafa do blem amade ni ga to ma mi lo woro ga de nyelo me sigo tere ko lo kunu odola ne ko fle sigo tere ko lo mami ni andra dona kana ayene fota ya si ne bila kan jota akera ne nyana de bo me sangulu la telefoni fari bile ka telefoni fari ke ba fo ko fembele arba de o fe dolo wallahi dolo ni adama de so la fi bi joro bi je bi na da ka to sigasu nyere ko lai
ne de fɔlɔ sera ye Haidara ka kisira ma ko foyi ma kɛ ale ye diɲɛ na ko opposé tɔgɔ la Mali bɛɛ ko ne fɔlɔ de jɔra Sikaso ne taara depi tarata don n'i bɛ ko la nafigiya dabila ne ye n ka mobili fa essence la ka taa Haidara ye ne sɔrɔ Sikaso Sikasokaw ye ne kunbɛn ne don dɔn u bɛ ka kule ko Haidara donna k'a bɛna ye Haidara don waati a kɛra sɛnsɛnni ye fo su fo mɔgɔw b'u sɛnsɛn Sikaso fa di gɔndɔ walahi a yɛrɛ kɔni dɔ ten k'an bɛ tigɛ o la anw ka don dugu sen n'an ka taa so kɔnɔ walahi su minuit o ka sɔrɔ ka ne wele ne ka taa fɛ yen an ye baro kɛ fɔ a tɔgɔ fɔ 15 heures a tɔgɔ 3 heures Haidara sigi an bɛ baro la walahi a yɛrɛ bi ka waso n'a fa dugu a ko Sikasokaw n'a b'a farati Segu b'a da dɛ Sikasokaw wulila k'u jɔ ko kanw da a ko sini n'a ye ne ko Sɛrifaw n'a tɛ wuli ni minnu y'a jɛ a k'olu kɛ Sikaso ye dugu ye o fana o mako bɛ ko la hali silamɛya banna kɛyɔrɔ la k'a tɔ to a kɛrɛda ye sisan ni ne ye nin dugu ninnu lajɛ o tuma na n'i y'a lajɛ ka ni jama lajɛ o ma se ka bali olu taara Ala la Ala sɔnna k'olu protéger ka taa Magan ye ko kira dan bɛ yɔrɔ min k'olu dɛsɛra ka alikaba datugu ko baga bɛ yen olu de ye anw fara nanzaraw kan o bana in fura tɛ o ye yan ne yɛrɛ ko bana in yɛrɛ fura ye Alabato ye bana de o kama Suratul Mudaththir la kɔnɔ a b'a kɔnɔ mɛlɛkɛ den naani kɔnɔntɔn in o de bɛ fali la o Ala ko n'a jaabi dira ko n'a tɛmɛna kuru fiyɛlen kɔ ko foyi t'u ji ni Ala dɔ tɛ o ye diɲɛ wuli ko kuma ye Ala yɛrɛ de bɛ k'u tilen o ko n'a y'a ka alikabo datugu maa caman bɛ diinɛ ɲɛmaaya la nin yɔrɔ ta ye lahara dɛ nin yɔrɔ ta yɛrɛ ne ka daw la don yɛrɛ mɔ yan bari olu bɛ min na yan san dama in kɔnɔ ni san dama in kɔnɔ ni nin ye dɔ daga nin b'a ɲini k'o haramu ni nin ye dɔ haramu nin b'a ɲini k'o daga dara ni e ko sisan ni ale ye filɛ yɔrɔ min na sisan diinɛ maaw bɛ Mali kɔnɔ yan an ka a misali ta Haidara kan ni Haidara ko sisan ko sɔ de ka ɲi silamɛya ma i b'a mɛn kalo kura dɔw b'a bɔ a fɔra ko sɔ ye haramu ye ko sɔ man di Alakira ye donc anw ka diinɛ baara de kɛra sisan n tɛ karisa fɛ dusukun na n t'a fɛ karisa k'a la tɛ dɛ n'o tɛ ni maa b'a la dɔw b'a la k'ale bɔ n'o mɛ to kɛ dɔw b'a la k'a bɔ dɔw ale bɛ diinɛ baara la o ni tile mɛ n tɛ karisa fɛ dusukun na o de la k'i ka Alabato bɛɛ tiɲɛ cogoya bolo k'a kala k'a bɔ diplôme b'i bolo ka tila k'i ka diplôme kɛ muru ye k'i yɛrɛ fa. Ayi mɛ a bɛ kɛ o Mali la yan o a kɛra cɛ ɲuman de ye o ni e bɛ se maa duuruja ka maa dɔgɔya u bɛ nin ne sisan cɛ dɔ bɛ den k'e ɲini e ti na anw ka misiri la association dɔ b'anw la a bɛ sara fɛ ni bɛ se jɔ cɛw dɔ yɔrɔ la cɛw dɔ yɔrɔ de ye k'i cɛ dɔw dɔgɔya o de ye cɛ jɔyɔrɔ ye wa. Diinɛ maa kɛ ka maaw dɔgɔya ka tila k'a fɔ ko ni min bɛ bɔ a la o ka bɔ a la o ye silamɛw dɔ ye silamɛkɛ de kan ka kuma de ni min y'a se ka i se ka i
se voici. Ala kira famille na bani na kunai. Ala kira keshina fona yikari. Salame de kanga kete. Ni tora dalika dara ala kira ka. Ni tora dalika dara emami malifika. Malifika dara ka dosu ko foga ko kan. Abi sa jomi na bolo ndule do bolo jale. Ko salame ko ko lula digi. Mani salame ke ko. Ni tia famille mi bola kabwa. Ona na kala ni na. O kala gara te tina ma do ayo to. Ale be sita na ko misiri ko. Islam do. Donc ame jeeti. Aka Dominique. Inshallah. Dominique. Waalaikumsalam.